Bamako ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn journaliste Seydou k'a dɔn ni nin dana in gosira jamana kunnafoni a b'o de maana sɛbɛnnikɛlaw dabaji karamɔgɔw i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ jamana kɔnɔ kunnafoni o kunnafoni n'a balalen bɛ walima binnen don dugu ma i maa y'a ye walima maa y'a mɛn olu de b'a sɛbɛntiya ni k'a sɛbɛn journaliste Seydou k'a dɔn an bɛ tugu olu kɔ an ka cɛya tɛ an ka ŋanaya tɛ kunnafoni minnu bɛ di anw fɛ sɛbɛnnikɛlaw do dɛ journaliste Seydou k'a dɔn k'u fo n'u waleman dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a to a de ko Ahmed Jakite sɔgɔmada in na ale de b'an bolo kɔrɔ an n'ale jɛlen bɛ nin baara in na n'a ye yamaruya di e ni ne fasiri sɛbɛnw i k'a dɔn an b'an da d'u la ni k'a lama a fɔ ni ce a fɔ ni cɛ ka pe daba tunkara naam bɔɲɛ laban ye boli ye kana siga bi ye donba ye janvier kalo tile 16 san 2023 a b'an hakili jigin janvier kalo tile 16 1883 o don anw fɛ Bɛlɛdugu bamanan de ye tubabu kɛ kɛlɛ ka se sɔrɔ a kan bi kɛn bɛ o Bɛlɛdugu de kan bi terroriste fɛ o bamanan kelenw balolen bɛ mun de kan ka kɛ e tɛ Bɛlɛdugu ka ya ne don ne bɛ mun fɔ la n ko ne bɔ Segu de min kan ka ko la komi e ye jeli ye i k'an bilasira ne tɛ Bɛlɛdugu tariki dɔn ne de ye tariku fitinin f'i ye maakɔrɔ ye min bɔrɔ bɔ ye ne t'a dɔn n'a kan ka min kɛ aw yɛrɛ t'o dɔn e tɛ yenka ye de wa n bɛ layidu ta i ye Amadu Kufa n'a sen sura Bɛlɛdugu a ka ciden ninnu dɛ n'a yɛrɛ sen sura ye ne de bɛ k'a f'i ye n b'a kunkolo sama i ma tabali ka yan n b'o layidu ta i ye Ala m'a kɛra a k'a dun ka da Segu a kana se Bɛlɛdugu bilen a kana se dɛ a y'a banna o u bolila o n bɛna dalilu d'i ma sisan u ye munu salo min kɛ a bɛ sɛbɛnfura kɔnɔ journal y'a sɛbɛn yan o tuma i bolo don journaliste Seydou ne bɛ n kele ku a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Hawa Seydou Tarawele Hawa ko di Gafure Hawa ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan jamana in bɛ danga min na journaliste Seydou k'a dɔn yelen mɛnɛnen don yelen ɲuman yelen kura sabula i k'a dɔn Mali kura o de fɔlen don journaliste Seydou k'a dɔn an bɛ ne ka san damadɔ bɔ janvier kalo tile 14 tɛmɛnen k'a ta o don la ka n'a bila ɲinana janvier kalo tile 14 kunungo journaliste Seydou k'a dɔn Mali yɛlɛma hɔrɔnya kura an bɛ se k'a fɔ o dulokiba donna an kɔnɔ min ye ɲɛdonna ye journaliste Seydou k'a dɔn min ye jamana burujafuli ye min ye maa wɛrɛ k'i da don jamana taabolo a n'a nabolo la e ko o ko dama sigi o la de ye journaliste Seydou k'a dɔn hali farafin jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ da an ɲɛ kan journaliste Seydou k'a dɔn an y'an tɛgɛ fila bɔ k'a jɛnɛ minnu ɲɛ kan fo ka t'u te turu dugu ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan nin b'a jira k'a fɔ Mali kura ka yelen a mɛnɛna ka se k'o sɛbɛntiya san o san journaliste Seydou k'a don daminɛna a ko ministre Choguel Kokala Mayiga min ye a bɔ Nations Unies tribune ye don min a jɔlen don kɛnɛ in kan a ye kuma min fɔ journaliste Seydou k'a dɔn farafinna faama ka dɔgɔ min sera ka nin ɲɔgɔn na tiɲɛ jala fɔ n k'i ɲininka ayiwa tubabubilen damada ɲɛna Assemblée ayiwa i k'a dɔn Nations Unies kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a dunnama in kama o y'a sɔrɔ Mali tɔɲɔnen bɛ Mali tɔɔrɔlen bɛ journaliste Seydou k'a dɔn nazarabilen ka juguya n'a ka janfa ti ban Mali kɛ n b'u sago ye an ka faamaw nana jateminɛ kɛ an ka k'an yɛrɛ dɛ n'a ma ɲɛ ko an bɛ sa an bɛɛ ka sa journaliste Seydou k'a dɔn Mali ka kɛ Mali ye a ko i k'a dɔn o hakilina min dara faamaw fɛ n'o ye camancɛ fanga faamaw ye journaliste Seydou k'a dɔn a jidira don o don dɔ de bɛ fara dabali kan dɔ de bɛ fara ɲɛtaa kan don o don dɔ de bɛ fara Maliden ka jamana kanu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mun dora an ye sa journaliste Seydou k'a dɔn min ni min kɔni dɛsɛlen don olu ka naamu ka fara ko bɛɛ lajɛlen kan nka a tɛ faamakɔrɔw olu ka tiɲɛjala bɔ a nɔ na i n'a fɔ Modibo Keyita olu minnu ye an ka jamana a yɛlɛma hɔrɔnya ɲini journaliste Seydou k'a dɔn a t'olu ka masaya wuli a t'u ka tɔgɔ duman wuli journaliste Seydou k'a dɔn dɔ de farala dɔ kan n'an kun ma se ka nin kɛ nin waati in na ɲininkali de bɛ kɛ yalima an bɔra Modibo Keyita la wa journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Maliden bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan min ye jamana ɲɛtaa ye ani dabalikura tigɛli i k'a dɔn a kɛra sababa ye nin kun ye sɛbɛn ye Gafure Hawa Seydou Tarawele ka sɛbɛn don
an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura daba tungara ne bi n tɛgɛ don Naam. ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Zeniti Bale fasiriba n'o ye Boubacar Modibo Dabo ye Modibo ko nin y'a ka sɛbɛn ye Modibo ko i bɔra ka don belebeleba min fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kura ni kura ka fiyɛ Mali la jamana in ka bonya a don ɲɛnamayali kɛra koba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana in fanda naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ n'olu ye jamanadenw ye hali n'a y'a sɔrɔ donu ni bala ma fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin don in ɲɛnamaya ni k'a nisɔndiya i ka cogoya la i n'a fɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye ani jamana yɛrɛ densɛbɛw u ye ko in laɲini cogo min sɛbɛnnikɛla ko janvier kalo tile 14 san 2022 salo i kɔrɔ ni hakili b'a la nin ɲankuma fɛn min ye Mali ye sanction dɔ bin na kan n'o kɛra janfajugu ye CEDEAO jamanakuntigiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a kun lawulila min kama o de ye maliden yɛrɛ dama de ka bila ɲɔgɔn na fanga in ka ɲaami an yɛrɛ damaw ka kɛlɛ o tuma o waati juguw bi sɔrɔ ka sanna o tuma an bolo n'an sen a bi siri ni ka taa di Faransi ma u sago bi sɔrɔ an na sɛbɛnnikɛla ko a ko maliden nana kɛ hakilima ye maliden nana jɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min Modibo Keita tile minnu ye Maliko kɛlɛ kɛ ide jɔra i b'a fɔ o cogoya kelen kalo 6 fɔ ka se kalo 7 ma ji ti min kura tina balo tina wari tina foyi tina malidenw ko hali n'an bi sa an bi jɔ a kɔrɔ sabula an bi yɛrɛma hɔrɔnya ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o gɛlɛyaba min n'o dara Mali kan ni malidenw y'o kun o ma da o ma janvier kalo tile 14 ka bɔ k'a yɛrɛ diɲɛma na k'a fɔ anw b'an ka jamana fɛ président ko tɛ politique ko tɛ faso ko de don wa an bi sa de a bi n'o tɛ Mali bi k'an da ye sɛbɛnnikɛla ko Ala nana o ŋaniya jaabi Mali ye n'o kɛra an balolen ɲɛna o san kunbɛn ka se an balolen kelen ɲɛna Mali ma ci maa ma sa fɛn min ye jamana ye a ma to juguw bolo fɔ don o don Mali armée b'a la ka se sɔrɔ gouvernement min bilara baara la don o don a bɛ ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya segin ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye ɲuman ye o sara tɛ mankun ye maa minnu bɛ yen n'olu y'o wuli ka jɔ kɛ o tuma fɛn min ye jamanadenw ye ka don kelen da don min Choguel tɛ ne ka papier kɔnɔ yan sa tu me déconcentres désolé mais c'est Boubacar Dabo qui a écrit il n'a pas parlé de Choguel oui mais il peut pas oublier ce que Choguel a dit sur les tribunes des Nations Unies. De fois, on parle du 14 janvier. Mais toi aussi. Merci. Mais tu vas du coq à l'âne. Ah oui, c'est vrai, du coq à l'âne. Et qui est ton coq? Aïe, non. Moi, tu vas du coq à l'âne. Qui est le coq? Aïe, il bi boit chez là, il bi ta falla, ou lui n'y kaja. Dieu n'est chez. Qui est le coq? Né. Et qui est l'âne? Né. Merci. On y va. Maniana. Tu m'as déconcentré. Désolé. Désolé. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ non, c'est-à-dire que ne b'i choix yɔrɔ de. Non, b'i choix yɔrɔ de. Non. Je connais trop le petit. Ibi, abi turila yɔrɔ min coy. Si ça te fait mal, je connais. Nam. Rachidi kɔrɔ. Nam. Bube Sara Choguel sigilen ɲɛna a ye mun kɛ? A ye dugawu kɛ. Maa tɛ se ka maa bali saya la. N tɛ se ka fu ka bila wa. Ok, Nam. Est-ce que? Sɛbɛnnikɛla ko. Hali. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamanadenw y'o wuli ka jɔ min kɛ o cɛsiri min kɛra o kɛra misali ɲuman ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Mali ti jamana lankolon ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bi fɛn min ye Mali ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min daminɛlen bɛ baaraba minnu daminɛlen bɛ o b'a to maliden jigi bɛ se ka sigi an ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen hali n'a bɛɛ t'an bolo fɔlɔ baara daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko ka bɔ k'o don ɲɛnamaya o ye ko belebeleba de ye sabula o b'a to maa fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen n'olu ye majɛ yɛrɛma hɔrɔnya in lawaleyali la jamanadenw bɛ se k'o dɔn cogo min wa o ɲɛɲinini o bɛ se ka ɲini cogoya min na n'i b'a dɔn i tɔ ye hakɛ min ye o bɛ ɲini ni teliya nka n'i bɛ taa kunfɛ taa la sɛbɛnnikɛla ko a dɔ bɛ dɔ la i sen bɛ sumaya sabu i t'a dɔn ɲinini bɛ da yɔrɔ min na ko an bɛ don min na ko bi Mali kɛlen bɛ jamana dumanba ye sabula jamana in bonyalen bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan n'i ye Mali passeport bɔ k'a jira diɲɛ faama na bi a b'i bonya a bɛ ka rɛbu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa n'o sira de ye o de bɛ kɛ sababu ye Mali ka hɔrɔnya ka segin a ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min fɔ Zeniti kɔnɔ Bale
Jose du ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Sikuba ko a k'i k'a dɔn Imam Mahamudu ko ka segili ka bɔ Magan jamana na journaliste di k'a dɔn a ma kɛ kunnawolo ye sabula a kun bɛ na ni ayiwa marifamugu i k'a dɔn ani marifa tika de ye journaliste di k'a dɔn gazi ka yara ani kanubaw kan sɛbɛnnikɛla ko mun nana ni nin ye a ko a bɛrɛ ta ni maa min ye nin ko in jateminɛ ni k'a kɔ lajɛ journaliste di k'a dɔn ayiwa i b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen kun dun ye dalu jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn caman jɛ fanga journaliste di k'a dɔn a bɛ wuli ka jɔn di cɛsiri la maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu kelen tɛ k'o dɔn walima u bannen don a ma journaliste di k'a dɔn jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ Imam Mahamudu to a la u k'o de ma Semas olu ɲi bɔlen don caman jɛ fanga nɔfɛ kosɛbɛ yalima gazi kun y'o de ye wa journaliste di k'a dɔn ɲininkali wɛrɛ bɛɛ a ko Imam Mahamudu ko maa gansan tɛ jamana kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka binni k'a ka fanga dafiri a jɔyɔrɔ b'a la o tɛ nkalon ye sabula a dunnama in kama bɛɛ lajɛlen a ka wuli ka jɔ ye jɛɲɔgɔnw ani lapasaba minnu b'a nɔfɛ u ye cɛsiri min kɛ journaliste do o ma dogo nka Imam Mahamudu ko a ka avion ka jigin ka bɔ Magan jamana na Senu aéroport maa dɔw farala ɲɔgɔn kan an ka dankɔrɔba in kunbɛn min kɔni b'a to a b'a dɔn k'a fɔ kanubaw ni lapasabaw bi jamana in kɔnɔ minnu dalen don a fɛlako la minnu b'a nɔfɛ minnu kelen bɛ k'a kanu yɛrɛjɛkulu in i k'a dɔn a fanba de ye Semas ye journaliste di kuma min n'u farala ɲɔgɔn kan u dafalen journaliste di k'a dɔn yan ka di yen ye sabula i k'a dɔn ayiwa min ye lakana tigilamaw ye olu kun kelen bɛ ka yɔrɔ fa i ko dakɔnɔɲi journaliste di k'a dɔn a ye bɔ yen an di bɔ yen law kɔlɔsi ni muke sengelen ni jalamugu o ma kɛ maa negela ye u karila ɲɔgɔn na journaliste tɛmɛnikɛla ko u y'u yɛrɛ ɲininka n'u ko lakanabaaw ka nin ko in ye mun ye dɛ a bɛrɛ ta anw dun bɔra de k'a fɔ an bɛna an ka dankɔrɔba kunbɛn journaliste du sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali de kelen bɛ ja min b'a kɔfɛ o de ye u kun y'a fɔ ko k'u nabɔ ka Imam Diko kunbɛn nka jamana faamaw kun y'a jira yamaruya t'u bolo fara ɲɔgɔn kan mankan i k'a dɔn o de ye yamaruya ye yamaruya t'u bolo journaliste du k'a dɔn yamaruya t'i bolo n'i y'i tulo gɛlɛya ka taa fara ɲɔgɔn kan kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ taa wolo min na o ye nin de ye yalima ko in jubaju o de wa maa bɛ ɲininkali kɛ gazi kɔni zarilu kan journaliste di k'a dɔn ayiwa dankɔrɔba yɛrɛ tununna sisi la sɛbɛnnikɛla ko ani kanubaw ni lapasabaw ɲɛ ma se ka da ɲɔgɔn kan kabini o kɔni kɛra mugu sisi tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ ye communiqué kɛ k'u yɛrɛ ɲininka journaliste di k'a dɔn nin bingani wale ani nin dadɛmɛ wale min taara k'olu sɛgɛrɛ a kun dun ye jumɛn ye dalu jumɛn bɛ lakanabaaw bolo journaliste di k'a dɔn ayiwa tɔnjɛkulu wɛrɛ bɛ yen min ye kodɛmi ye o fana ko ale ye kɔrɔfɔ in mɛn a y'a ye a b'i yɛrɛ ɲininka sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ min bɛ se k'a to kow ɲɛdɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko Imam Diko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ journaliste di k'a dɔn awa gazi lacrymogène k'o kɛ k'a bisimila a bɔlen maga a ko maa bɛ hakilina caman de ta a ko Semas journaliste di k'a dɔn olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri saa kalo 12 i k'a dɔn olu kɔni b'a ka kɔni de kɛ kosɛbɛ cɛmancɛ fanga in b'a ka taabolo min kan u kungo fɔlɔ cɛmancɛ fanga taabolo mu ja yɛlɛma kura ka don a la u ka sira kura ta journaliste du labanna tun min ye wuli ka jɔ kura min bolodalen don n'o ye jamana sariya bolo ye u ko o fana fiɲɛ caman de b'o la o yɛrɛ de ka bila pelegetew sɛbɛnnikɛla ko nin ko in damanda nin de kelen bɛ k'u bila ɲɔgɔn na wa ɲininkali tɔmi bɛɛ nka a mana tigɛ daw da la journaliste di k'a dɔn Imam Diko a kanubaw ni lapasabaw u ko fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ min ni min bɛ nin ko in ju la a ɲɛ ka dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Dabatungara faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn ti yɔrɔ dɔ i kana siga min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Basiriba n'o ye Mahamani Ture ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko a kadina tɛ dabila diɲɛ negetɛnna kɔ kana siga fɛn min ye Bamanjuw ye minnu kun dalen bɛ fɛn min ye forêt du Bawule Bawule kungokoloba in kɔnɔna na wulikajɔ daminɛna an ka finitigiw n'o ye an ka wolomaseri tabaw ye u ye patrouille belebelebaw daminɛ Dunido Tunitu Kungo ni Kungo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bawule kungokolo in ye fɛn min ye k'a daminɛ Bamako o ni fɛn min ye Kita cɛ k'a salo ka taa fɔ ka yanfa in fɛ yen kɔni mankan de cayalen bɛ kosɛbɛ don o don fɛn min ye tiɲɛni misɛnninw ye i bɛ Bamanju y'o la waati laban in na min kɛra n'o ye bɛɛ lajɛlen sira dugu min bɛ n'o ye Kɔntu ye Bamanjuw kɔni u yera moto sanfɛ ye u taara ekɔliw datugu ka kangari da k'a fɔ bɛɛ ka pandalo tigɛ musow ka kunkolo meleke
ye balo kana tan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chaîne ye o kana je ti o kana min u taar'o kangarida kɔntu dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye gwɛlɛkɔ ye o kelen don awɔ n tɛ n ka cigarette min o ti min ayiwa haram ayiwa u ninnu di fɛn dɔ han Magan an bɛ bɔ alikaba kɔnɔ ka su tigɛ yɔrɔ min i b'i ka kelen minɛ maa si t'a fɔ k'i ka n'a min e m'a fɔ Magan n ko ninnu bɛ tu kɔnɔ yan de diinɛ da tɛ Magan yan ayi diinɛ wɛrɛ bɛ ninnu bolo min bɛ Magan ɲɛ ayiwa n y'a faamu n ko ninnu ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye ayiwa naam o ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye o jɔnniw ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye terroriste ninnu a b'u kɔnɔ k'u ni Ala de bɛ ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u nana gwɛlɛkɔ la u taara ka t'o kangari kelen da ye u ye ekɔli datugu ekɔli mɛtiriw kɔni olu y'a ta a fisaya ni sigili ye Michel Tamango Jango Chicher i y'a tigɛ ko a ti tugu dɔrɔn l'école-karamɔgɔ b'a yɛrɛ ta Amadu Eli ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen o ye anglais maître ko Chicher o taara k'a ka anglais livre manga ye namando o y'a joué dɛ o taara k'o to o y'a joué u y'o jeni u y'o livre jeni naam sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Tigo ye fɛn min ye Daba mara kɔnɔna na u ye munumunu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a ko babolo dɔ de bɛ yɔrɔ in na ye n'o ye kɔntu babolo in ye o yɔrɔ kɔni nɛɛma de ka bon fɛn bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ yen balo fɛ ani dunfɛn na sogow dan bɛ jidala ye o tuma fɛn min ye terroriste kɔni ye u gangannen bɛ maaw kɔni ba in jɛ ni ko i bɛ ba tigɛ dɔrɔn u bɛ se k'u ni marifa dabuluja ye u bɛ munumunu salo la sɛbɛnnikɛla ko dogona t'a la bɛɛ lajɛlen b'u ye wa u bɛna sugujɔ de la u bɛna u ka magoɲafɛnw bɛɛ lajɛlen sa sugu la u bɛ taa nka u ye kangari min kɔni da o de ye k'a fɔ fɛn min ekɔli ye o ka dabila ni kalan min bɛ kɛ o de ye arabukala ye musow kunkolo ka datugu cɛw ka pandalo tigɛ f'u kunbere awɔ a ma dan o n'a ma patiba dɔ k'a fo f'a nɔfɛ u k'a fɔ ma u ka naam sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kibaruya minnu jaruna k'a fara u ye wuli ka jɔ min kɛ jijɛni ale fanfɛla na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali armée ye olu nana wuli ka jɔ kɛ avion belebeleba 3 o nana ka na munumunu salo kɛ u ko min ma reconnaissance o reconnaissance kɔfɛ fɛn min ye tu kɔnɔna ye dɛ kɔndu ale ni Tumanibugu ni ɲɔgɔn cɛ u ye tasuma suru ka ye sɛbɛnnikɛla ko tasuma surulenw kan duguma k'a daminɛ Kita ka taa Kolokani fɛn min ye Jema marabolo la sɔrɔdasiw kɔni donnen bɛ kungo kɔnɔ bi u bɛ ka kungokolo mɔmɔ de ka taa fɛn min ye Bamanji ninnu ye ni k'u yɔrɔ ɲini sɛbɛnnikɛla ko u yɛrɛkɛlen bɛ fɛn min ye Bamanji ye u ti fara ɲɔgɔn kan bilen u bɛ ɲɔgɔn da moto la kelen kelen fila fɛn min ye Bomoji ye o dilen bɛ pantalonjanw jaw b'u ka saki kɔnɔ u kɛn bɛ ka pantalonjanw don wa n ko maa fasanenw de don n'u korona dɔrɔn u bɛ yɛlɛma ten u bɛ Bomoji di ka pantalonjan don ka sigarati ja sigi u ɲi kan wa o yɔrɔ la hali walikumani u b'o bɛɛ don tulo la ka misigi lamɛn nin bɛɛ u ka se ka kisi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a ta bɛɛ fɛn min ye renseignement ye o wuli kajɔw fɛnɛ daminɛlen bɛ fan wɛrɛ fɛ fɛn min ye Kita sira ale ni Keɲeba ni ɲɔgɔn cɛ yen fɛnɛ galayalen bɛ sabula patrouille daminɛlen bɛ kungokolo dɔ bɛ n'o ye Bawule kungokolo ye Nɛgɛla ani Soribugu ni ɲɔgɔn cɛ don o don attaque misɛnninw de bi kɛ an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Bawule kungokolo fiyɛfɛ ye kungokolo in ka bon fo ka taa fɔ ko a to ten tufin dama de don Bamako dafɛla na hectare 2000 ani hectare 500 la hawla wala quwwata hectare 2,500,000 hectares e ka radio in tɛ Nɛgɛla de ya a bɛ e famana ye ma ne bɛ taa mun na animateur tɛ yan je suis pas le directeur moi je ne suis qu'un simple petit promoteur ne y'a waribɔla de ye mais ne t'a directeur ye koyi maa tɛ jigin i la koyi kana taa dɛ fo n'a f'i ye de kana taa e da ka di cogo min e da ka di cogo min Ala k'an ni kisi naam Nɛgɛla ne Mamari n ko rapport kɛ k'i to yen o de da ka di la dɛ a bɛ to ka ne wele k'i bɛna don jumɛn n ko mini y'a dɔn e t'i maa fili ma ye i bɛ bɔ télé la i bɛ bɔ journal la i ye o ye i b'a ka fɛn in na Facebook wa Facebook kana signaler dɛ faut pas donner ma position d'accord naam
sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye wulikajɔ y'o daminɛlen bɛ Kati yɛrɛ fɛn min ye Kati préfet ye ale ye kunnafoni di kɛ a ye kunnafoni min di o de ye k'a fɔ ni sigida maaw bɛɛ lajɛlen ka labɛn sabati lakanabaw bɛ kungo kɔnɔ u bɛ wulikajɔ an'u bɛ laraweli la ni maa min ye sikanɔmaa ye i ka kibaruya di lakanabaw ma jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kɛ finitigi ye bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ sabati Kati préfet n'o ye Aruna Jara ye ale y'o laseli kɛ radio sow la ani fɛn min ye kunnafoni di siraw fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi ɲɛdankura Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Yarma koyi Jose du ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana sɔn abada o nɛ ka da i la Jɔn Sodi k'a dɔn nin bamanan wale in waralen don fa bɛɛ lajɛlen la nka a na bɔ dɔ da k'a ma bɛn Jɔn Sodi k'a dɔn naramara ka taa kɛwala Jɔn Sodi k'a dɔn maa caman de banana sabula mobili caman jenina i k'a dɔn Ala ma hinɛ na an ka sɔrɔdasi cɛ 6 Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa safurula maa 6 o de ni tora nara ani kɛwala kɛlɛ la nka terroriste maa 15 tɛgɛ dara min ka k'o ɲɛnama minɛ Bamaji la dando la Ablaye Jara ko a ko i k'a dɔn ayiwa nara ye dugu belebeleba ye i k'a dɔn a damata jamana don Jɔn Sodi k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna polisikɛ dɔ janvier kalo tile 13 i k'a dɔn ayiwa 20h waati polisikɛ in bilalen bɛ i k'a dɔn ayiwa yɔrɔ dɔ de kɔlɔsili la maa min a bɛ labɛn na k'a b'a ka yɔrɔ sɛgɛrɛ Jɔn Sodi k'a dɔn Bamajiw ayiwa maa sɛgɛnama dɔ nana mugu ci a la ani tora a la i k'a dɔn caisse d'épargne dɔ bɛ nara ale b'o de kɔlɔsi Jɔn Sodi k'a dɔn polisikɛ wɛrɛ o fana jogina marifakisɛ de y'o minɛ hali n'a sɔrɔla u ni ma to a la Jɔn Sodi k'a dɔn a bɛ nɛgɛ kɔni y'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra sa kunnafoni de nana di fanda 4 bɛɛ lajɛlen na a yera k'a fɔ maa sure dɔw bɛ moto kan 2 3 7 Jɔn Sodi kana se ka i k'a dɔn olu don sɛbɛnnikɛla k'u nana fa bɛɛ lajɛlen de minɛ n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa min ye nara nakanako ye a n'a wuli kajɔ Jɔn Sodi k'a dɔn a nana ta bɛrɛ la sabula min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye u laban nana jouer de ka munumunu salo kɛ fanta 4 bɛɛ lajɛlen la nin bamanan wale ɲɛfɔli kɛr'u ye yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ n'u dagalen don kosɛbɛ Jɔn Sodi k'a dɔn u taar'u sɛgɛrɛ fo fanfɛlaw la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sebabugu ka taa bila Jɛma o ni ɲɔgɔn cɛ Jɛma ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kungokolo dɔ bɛ yen ka na fɔ dugu dawolo la Jɔn Sodi k'a dɔn u ka munumunu sa olu ma kɔtigɛ fiyewu dugu wɛrɛ bɛ yen u ko min ma ko Kawala Kuala dugu wɛrɛ bɛ yen ko min ma ko Kuala Jɔn Sodi k'a dɔn attaquement dɔ fana kɛlen i k'a dɔn dimanche don janvier kalo tile 15 sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka sɔrɔdasiw ye maa 5 kɔni ni tor'o la Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa maa 7 jogina sabula ayiwa mobili minnu kun bɛ olu jenina kabini u kɔni y'o kɛ sa a kɛra n'a fɔ u ye tabila u b'o kɛ bin na Jɔn Sodi wulikajɔ nana boloda k'u magɛn k'u nɔbɔ Jɔn Sodi gendarme minnu bɛ yen n'o ye force spéciale ye anti terroriste olu nan'u bɔ Jɔn Sodi k'a dɔn k'u nɔbɔ ayiwa avion bi sanfɛ senamaw bi dugu ma terroriste cɛ 15 u sina k'u ni kɛnɛ karaba k'olu da joli la Jɔn Sodi u ye min ɲɛnama minɛ dando la u kun bɛ mobili dɔw kɔnɔ tasuma bila olu la k'olu jeni Jɔn Sodi kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn dɔnkɔrɔba ninnu u nan'u yɛrɛ ɲini daminɛ an k'u wulukulu kundi kelen u ma ku min na u b'o tɔtɔ n'u kura min na u b'o tɔtɔ Jɔn Sodi an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin furajɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kun goyalen bɛ kosɛbɛ nka dɔɔni lakanabaw u bɛ ɲini ka ayiwa se sɔrɔ kosɛbɛ a ko attaquement wɛrɛ min ye brigade de gendarmerie jijeni Jɔn Sodi k'a dɔn n'o bɛ Kolokani ayiwa mara la kulukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye maa ye o ni ma t'o la minɛn caman kɔni tiɲɛna Jɔn Sodi k'a dɔn nin y'u siɲɛ caman ye u bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kelenw de fɛ a ko waati damadɔ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni na yɛrɛ kɛ Jim Jɔn Sodi k'a dɔn o ye Bamaji jɛrɛjɛkulu ye min juru bɛ Iyad Agali bolo olu yɛrɛ kun y'u disi gosi ko nin kɛwale ninnu olu den na don nka n'a jara a na se fila sɛbɛnnikɛla k'o kɛra ka da dɔgɔkun damadɔ maraka kungo bingali ani kasela ka taa Sebeto Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa i ye min fɔ i ka kuma laban na o de don jamana den bɛɛ lajɛlen ka kɛ i dama lakanabaa ye Jɔn Sodi i bilen ma muguti i bilen ma se ka maa minɛ i bilen ma se ka maa kundi Bamaji la i na kɛ sababu
ko ne ka kunnafoni di joona nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la labatungara bonye laba ye boli min tɛgɛ do ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant basiriba n'o ye Yusufu Kamara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu ko dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ o dakadi fɛn min ye douane ye n'an b'o ta n'o sango sa cakɛda min bɛ n'o bɛ douane ɲɛ sɔrɔ la o de ye impôt ye ale de bɛ wuli ka jɔ kɛ impôt ɲɛma a tɔ de ye Mathias Konate n'a y'i ja a fɔ wari Mathias sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye san 2022 nafolo ko min n'o bilara douaniers ka bolo kan o dafara nka fɛn min ye impôt ye k'a dafa fo ka caman yɛlɛ a kan fɛn min ye o wulikajɔ ye o kɛra Mathias Konate a n'a ka cɛdenw de fɛ 101%. A siga bɛnɛ na les chiffres sont là jate biya chiffres dafalen biya est-ce que Mathias dɔnni joni Mathias Konate non mais c'est un cadre valable, un grand travailleur. Un cadre qui se cache déjà, il faut donc dire. Mais avec Bara de là-haut. N'importe quoi. Mathias Konate, le DG des impôts. I don't know. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye décembre kalo tile 31 san 2022 jate minnu bɔra trésor la Alhusseini Sanu ale min ye nafoloko ministre ye ale yɛrɛ de sigi mɛ bigi b'a bolo ani calcul machine b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko nin miliyari in nana u y'a jate k'a jate machine min bɛ Alhusseini Sanu bolo n'a bɛ wari calculer n'a ye machine bloquera Mathias nana ni wari ne de bɛ k'a f'i ye nin b'i ka cɛ ɲɛ koyi il bat Amadou Konaté de loin. C'est deux Konaté, c'est deux frères. Mathias Konaté, Amadou Konaté. Mais Mathias, c'est le super champion. Non, c'est le cousin d'Amadou Konaté, mais il ne peut pas. C'est son cousin. Tu sais. Amadou Bissé. Mathias Bissé. Mathias Bissé. Mais c'est moi qui t'informe. Mais laisse-moi ça. Mais je t'informe. Nga Bissé. Toi tu es un escroc. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye direction générale des impôts u ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jamana sɔrɔ ye coronavirus sanction minnu dalen bɛ ani exonération minnu dira juraw ma o n'a ta bɛɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛra i tulo ma jɔ fɛn min ye u ka bolofara min bɛ direction générale des impôts a ka bolofaraw sigikun kɛlen bɛ ka nafolo min kɔnɔ k'u ko don jamana wagande kɔnɔ CFA wari miliyari 986 Mathias Konate min ɲini ka na CFA wari miliyari 996 miliyari 10 de yɛlɛn'a kan kuma sa 10 milliards de bonus kuma tɔ bɛ yen o ye ka kuma banni sɛbɛnnikɛla ko a ko 100 sarala n'i y'a suma a bɛ t'i jɔ 101 a n'a kunkanfɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko laadala ko la cakɛdaba min bɛ n'o bɛ impôt kɔnɔ n'o ka wuli ka jɔ ka bɔ o ye direction des grandes entreprises ye o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Amadou Fall Janga ye Amadou Fall Janga ale de ye wuli ka jɔ belebeleba kɛ sabula CFA wari miliyari 843 a n'a ka cɛdenw y'o salo ka n'o bila jamana wagande kɔnɔ bi a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye bolofara wɛrɛw ye olu ye wuli ka jɔ caman kɛ sabula fɛn min ye douane ye a ka bolofara minnu bɛ marabolow la olu fana ye cɛsiri camanbaden kɛ miliyari 151 caman y'o ɲini ka n'o bila wagande kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye douane ka bolofara min bɛ n'o ye a ka direction des impôts du district a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ o de ma DID o ɲɛma o ye muso ye o cɛsirilen bɛ CFA wari miliyari 130 o y'o ɲini ka n'o bila jamana wagande kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen centre des impôts moyenne entreprise k'o de ma CIME a k'o ye wuli ka jɔ kɛ CFA wari miliyari 55 a fɔra k'o ɲini u taara min ɲini ka na i b'o dɔ de ye miliyari 60 ni saba dɔ sɔrɔ la 114%. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye impôt ye marabolow la miliyari 35 ka t'i jɔ miliyari 33 la nin bɛɛ lajɛlen salola an ka région fɛ ka n'o bila jamana wagande kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre ye min bɛ nafoloko kunna a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula jɔnjɔ yɛrɛ de taara a fɛ n'o ye décoration ye ministre Alhusseini Sanu kɛ Bɔbɔkɛ Pasa a ko fɛn min ye jɔnjɔ ye k'a ta k'a di ninnu ma Alhusseini ne ma da ni wari t'ale fasa o wari gazi de b'a kan. Mais lui son problème c'est ça. Alhusseini n'a même pas le temps de manger. Ala ni wari compter ni wari bɛ sɔrɔ cogo di jate bɔli wari bɛ ɲini cogo di kuma bɛ ɲini k'a fa. Bɔbɔkɛ Pasa
I bɛ nin wariba in kunna i ti hali dumuni duman a tɛ se ne ko a bɛ min de Alizeni chez lui chez lui wa ɲanguma t'a sɔrɔ a bɛ yala la bureau ni ɲɔgɔn cɛ wari ɲini na a tɛ se foyi la n'o tɛ o ne tun b'a fɛ ka tigɛtigɛna dɔ de tobi ka t'o d'a ma a ka buni n'a i b'i yɛrɛ sɛgɛn n'a ye boloɲɛ fila k'a b'i wuli a tɛ se ka dumuni kɛ awɔ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min bɛ yen n'a kunna ka di nin ko in na ni maa bɛɛ ye o ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita sabula maa fila bɛ yen minnu bɛ k'a ka fanga kolo gɛlɛya n'o ye impôt ɲɛma Mathias Konate sabula Mali bɛ kɛlɛ min na n'o ye nafoloko kɛlɛ ye diɲɛ bɛɛ kɛlen bɛ k'i kɔ don a na hali minnu tun bɛ yen n'o ye ONG ye ani Bayer de fonds a bɛɛ lajɛlen de taara Mali jɔlen b'a yɛrɛ kɔrɔ n'i y'a mɛn souveraineté ka s'i yɛrɛ kɔrɔ a ko nafoloko de don Asimi Goita a bɛ se k'i disi gosi ni Mathias Konate maa filanan min bɛ yen n'a bɛ se k'i disi gosi n'o ye o ye douane ɲɛmaa ye inspecteur général Amadou Konate inspecteur exceptionnel non il faut bien préciser exceptionnel ayi o t'a ka titre kan o est-ce que ka kɛnɛ n t'a nommé conseil moi j'ai lu il est inspecteur général des douanes inspecteur général exceptionnel ayi o tɛ jala la o ma créé ba non ça ce n'est pas créé ayiwa naam inspecteur général des douanes Amadou Konate il est aussi à féliciter jamana y'a kɔnɔ da o da la a y'a minɛ a fa fɔ ka bɔ merci voilà les deux grands qui tiennent le pays tu en oublies hein Johnny tu en oublies non oui e bɛ maa wɛrɛ dɔn wa wari sɔrɔ t'a la quoi c'est vrai je suis d'accord naam wari ɲini ka na ninnu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara ɲɛna kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ Jakite i jɔ n ka te ko i ma premier min an ka sɔrɔ ka segin ka na te asura fana bɛ yen o ka di te ko i ma ye Josi Seydou n bala cogo bɛ di Dabatokana ne bɛ n tɛgɛ don o ka kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana fasiriba n'o ye Isa Jigiba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Isa ko fɛn min ye fasiri kɛbaw ye sɛbɛnni kɛbaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye ASEP ye ɲɛmaakura sigira ɲɛmaakura minnu sigira a kɛra lajɛ senfɛ n'o kɛra assemblée générale ye bureau kɔrɔlen min bɛ yen n'a ɲɛmaaya tun bɛ Usumani Daw bolo Usumani Daw ale yɛrɛ de ye kunnafonidilaw wele sibirido janvier kalo tile 14 minnu bɛ sɛbɛnni kɛ k'u ka sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Usumani ye a y'u bila k'u ka kuma fɛn min kan o de ye gwɛlɛya misɛnnin minnu bɛ ASEP kɔnɔna na baara minnu kɛra ale yɛrɛ ka bureau fɛ san kelen bɔɲanko kɔnɔna na ka olu ɲɛfɔ kɔrɔfɔ ninnu donnen a kɛlen ka foliw ni dantigɛliw kɛ a ko wele kun ye fila ye ɲɛma a ko gwɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ k'olu ɲɛfɔ ani ne yɛrɛ ka bureau ye baara min kɛ k'o ɲɛfɔ yala ordre du jour a diɲɛna n'a ye wa jama ko a ma dafa ordre du jour kelen bɛ yen i b'o fara a kan o tɛ dɔwɛrɛ ye a ko bureau maa bɛɛ dafalen bi yan e ni i ka bureau ani fɛn min ye a jɛɲɔgɔnw ye i b'a don a la yala aw bɛ to yan wa aw tɛ to yan de motion de défiance bureau dati kun dafalen don wa a ma dafa Basiriki Touré de tun bɛ yen min démissionné na ale ka mandat ma kumabaw bureau provisoire dɔ de sigira min bɛ baara tɔ dabu o de dɛsɛra naam sɛbɛnnikɛla ko a ko o kuma fɛn min ye o kuma ye président bɛ Usumani Daw yɛrɛ bolo ani a ka danga minnu sigilen bɛ u ko ayi nin tɛ se ka fara ordre du jour kan n'a bi fara a kan fo an ka bɛn o de kan jama ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o kuma an k'a kɛ bolowili ye n'a bi fara a kan n'a ti fara a kan o yɔrɔnin bɛɛ maa 35 olu ko a kana fara a kan maa 45 olu ko a ka don ordre du jour la a bɛ k'o ta de jama cayara a donna la sɛbɛnnikɛla ko a donna la fɛn min ye Usumani Daw ye ordre du jour kunfɔlɔ a nana o ɲɛfɔ n'o ye baarakɛlaw ye a nana laban k'a da don gɛlɛya misɛnnin minnu kɛra a dɔw yɛrɛ démission na ka bɔ a ka bureau la ala n'o gɛlɛya y'a sababu ye a da donn'o la k'o ɲɛfɔ a tilalen o la a ko bi ta ko an t'a bila yan u ko mini an bɛna min kan bolo wulila min ye a ko ka bila don wɛrɛ la u ko kari o tɛ bila don wɛrɛ la a ko tile journée taara ka ban an k'o bila don wɛrɛ la u ko a ti bila don wɛrɛ la Usumani Daw kɔni y'a dɔn k'a fɔ
ordre du jour sabanan n'o kɔni zɛrɛkɛra k'o da k'o wasɛkɛ o tuma bɔ bɛ taa kɛ min kan o de ale yɛrɛ ka bureau cili ye ni k'a gɛn ka bɔ yen o tuma dusumango tɛ fa to gɔnina o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ko bɔn n'a ma ɲɛ k'a bi ordre du jour kɔni continuer an n'a kɛ anw kɔ u maa damadɔ tun bɛ président na u dimina ni ka wuli ka taa a tɔ kɛr'u kɔ sɛbɛnnikɛla ko kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ye sɛbɛnnikɛlaw ye u ko fɔta o yɔrɔnin bɛɛ président kura sigira sabula tɔnden bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen minnu bi sɛbɛnni kɛ u ka ca cɛ 80 ye minnu bɛ kɛnɛ kan o yɔrɔnin bɛ u ye président kura labɛn ordre du jour sabanan u ko min ma motion de défiance o de ye ka aw gɛn ka bɔ yen o yɔrɔnin bɛɛ assemblée y'a décidé Ousmane Dawu a n'a ka bureau k'a ci ka dakolonji k'a filenkolonji k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka t'u fili kɛnɛ ma bureau kura sigira sɛbɛnnikɛla ko bureau kura min sigira a ko fɛn min ye maa damadɔ don sabula u k'o de ma bureau provisoire collège transitoire sɛbɛnnikɛla ko kalo 6 dilen bɛ olu ma baara min n'o kan ka kɛ ASEP kɔnɔna na u k'o kɛ u ka teliya assemblée générale min n'o kan ka kɛ u ka teliya ka assemblée générale kɛ joona min bɛ se k'a to sariya kuraw yɛrɛ ka falen baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na i tulo ma jɔ maa minnu dara ka bila bureau in na a maa fɔlɔ o ye Bouakar Dabo ye journaliste Zénith Balé Sega Diabaté Sud Hebdo Lamine Diallo journal L'Espoir Youssouf Sissoko journal Alternance Amidou Togo journal Le Hogon ani Idrissa Maïga journal Le Repère ninnu de taara k'a fɔ o tuma u ka baara kɛ fɛn min ye bureau kura ye u k'o sigi texte ka falen min bɛ se k'a to ASEP mago bɛ ɲɛtaa ni basigi min na a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min. Dansogo tun tɛ yan. Dansogo de quel journal? La Révélation. Walma ou pas que l'on continue de ça. Non, on parle des journaux sérieux ici. Journal. Fais ça. La haoula wala wala la la. N'est-ce pas? Bon, même il les journaux qui sortent jamais là. Bon, même il y a certains journaux nous là. Ils sortent chaque 2 mois vous pouvez chéguer. Révélation comme ça, nous. Parce que la révélation n'a jamais chômé dans les kiosques. Jamais. Jamais de la vie. Ah non, dis-moi quelle semaine. Ah non, t'as on dit. Alikadane manere se ka deso la. Mais wati do bi ke imprimer war ti soro danso ko ngoyi. Ayi na ma soro amba juru. Bi voyager bi tama. Ti soro téléphone na. Je mets les moyens. Imprimer ka juru be danso ko la. Imprimer ka juru be. Ayo nam danso ko. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko fɛn min ye kunnafoni dilaw ye u bɛna kelema sabula hali minnu demina k'u taara u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jɔn a la tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ bɛ maakura ninnu fɛ sabula fɛn min ye ASEP sariyaw ye olu bonyana min tora sa o de ye k'a fɔ journali minnu bi bɔ minnu ye dɔgɔkun ni dɔgɔkun ye minnu ye don o don ye minnu yɛrɛ bi sanjikisɛ cunju nin bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ jamana faamaw ani fɛn min ye kunnafoni dilaw dɛmɛ ye sira kura de kan ka bɔ min bɛ se k'a to kunnafoni dilaw bɛ dɛmɛ cogo min ni ye sɛgɛ ASEP yɛrɛ bi fɛn min ye imprimerie dɔw de kan ka sigi maa o maa bi journal bɔ i ka journal ka taa bɔ ye fu ASEP b'a wari sara jamana caman b'o kɛ o ah bon ah oui ayi d'accord n'i y'a ye rédaction ti bɔ don o don mais imprimerie ko don n'o se ka kɛ quotidien ye parce que Dansogo écrit très bien l'autre là Prosper qui il écrit très bien ils ont de l'information ils sont inspirés kana ɲinɛ bamananden kɔ bamananden ils écrivent très bien mais n'a fɔra o ka bɔ don o don sisan est-ce que révélation an tɛna tabali n'u na ordinateur feere k'a taa kɛ ka non an ti s'o ma don o don quotidien k'a kɛ quotidien ye non c'est possible bien sûr oui mais fo imprimerie de ka sɔrɔ ASEP bolo min bi bɛɛ ka journal bɔ oui mais kunnafonidilaw kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye il faut k'u ka bɛɛ ko la o ka ɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana Jose du ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène AD min ye Dukure ye nin y'a ka sɛbɛn ye Adraman Dukure ko a ko cybercriminalité yɔrɔ sodi k'a dɔn ninnu ɲɛsinnen bɛ jamana yɛrɛ de gouvernement ma a k'u t'a dɔn min bɛ nin kɔfɛ i k'a dɔn a dabɔkun ye min ye ni hakili b'a la janvier kalo tile 12 tɛmɛnen san 2023 yɛrɛ an kɔrɔ koyi yɔrɔ sodi k'a dɔn kunnafoni lankolon dɔ nana diɲɛ ministère chargé de l'agriculture sɛbɛnni in kun b'a jira k'a
k'a fɔ min ye Facebook langolo ye i k'a dɔn o de sigira sen kan ka se ka ngalon in tigɛ min ye kunnafoni ye kunnafoni ɲumanw de a jɛlen tɛ sabula ko awa gouvernement américain min ye USAID o ye nafolo kasabi dɔ sɔrɔ dollar wari miliyari 1 Johan Seydou k'i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw bɛna dɛmɛ agricole privé ngalon kun don Johan Seydou k'a dɔn ngalon kuma kun don a ko k'a sababu kɛ n'i ye sɛbɛnni yɛrɛ ta k'a lajɛ ani profil min bɛ Facebook in kan yadɔ k'o de ma ko fake news Johan Seydou i b'a dɔn k'a fɔ a tigiw tɛ ko kalama kosɛbɛ ninnu kɔni ye ŋanamuŋanamaw ni ngalontigɛlaw de ye Johan Seydou a ko nin publicité langolo walima nin ngalon langolo nin wari in bɛna di nin gouvernement in ma nin wari in bɛna di nin ministre in ma a dabakun de ye mun ye Johan Seydou k'a dɔn a dabakun ye toitiɲɛ ani ngalon ni namara de ye ministère de l'agriculture Johan Seydou ale ye min sɛbɛn a ko ministère de l'agriculture de l'élevage et de la pêche ngalon don a ti fɔ ten bilen a yɛlɛmana o ministère du développement rural Modibo Keyita bɛ yɔrɔ min a tɔgɔ kura ye o de ye nka ale ye tɔgɔ kɔrɔ in de sɛbɛn kabini ye i n'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ministère du développement rural ka sɛbɛnni ye sabula toit yɛrɛ ni fɛnw u ye ɲɔgɔn jɛ u ma dan u ma koyi Johan Seydou k'a dɔn a ko hali bi n'a ka bi i b'a ye k'a fɔ ngalon wɛrɛ ani namara wɛrɛ tigɛr'u fɛ min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye o de ye Facebook kan ko ayiwa min ye ORTM ye yadɔ olu ka siraw lajɛlen bɛ kosɛbɛ Johan Seydou k'a dɔn a ye ngalon wɛrɛ tigɛ ka da olu fana na sɛbɛnnikɛla ko min ye nin kɛ a tigi nɔ banbanko ka sababu kɛ mun ye a taara wari yɛrɛ sara Facebook de la koyi waasa maliden caman ka se k'a ka sɛbɛnni nɔ ye ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a laban na tun min ye ayiwa an ka sɔrɔdasiw ye Johan Seydou k'a dɔn a ye kunnafoni langolo fana ta k'olu sɛgɛrɛ a ko min ye nin wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko Mali ka drone dɔ bɛ yen k'o bɔra ka bi faamaw ka an ka sɔrɔdasiw ka drone dɔ bɛ yen k'o binna a ko ngalon don Johan Seydou k'a dɔn ngalon don a labanna ka ngalon wɛrɛ da ministère de l'administration malienne na Johan Seydou k'a dɔn o communiqué k'o bɔra ayiwa ministère de la sécurité intérieure la o fana ye ngalon ye nin damanda de bi mun ye ngalontigɛlaw ni namaratɔw ye a ko dɔwɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ Mali gouvernement toit tiɲɛni ani ngalon Johan Seydou k'a dɔn o de don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min ka bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba tungara bita an b'a bila yan nka san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an n'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ entreprise GDM k'u bɛna maa ta kɛ maa 15 Baɲango minnu bɛna kɛ u ka feerekɛbaw ye n'o ye dunfɛnw ye san 2023 kɔnɔna na ni maa min b'a fɛ ka i sen don nin ko in na jeunes u mago bɛ olu de la i bɛ weleli kɛ 72 72 69 47 walima 66 84 37 11 u ka jabala filɛ nin ye Yirimajɔ Dagaba Kare porte numéro 5 ni donna i b'u sɔrɔ yen